An bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin Nef TV jabarani filɛbaa bɛɛ lajɛlen ma. A y'aw bisimila aw ka jamukan mandi kɛnɛ kan ni o ye entretien avec. I n'a fɔ an y'a fɔ aw ye jamukan tɛmɛnen na cogoya min na. Nin kɛnɛ in kan an bɛ maaw bisimila maa minnu bɛ fɛn dɔn jamanako la walasa ka masala jamana gɛlɛyaw kan ani a dilan fɛrɛw kan. Bi maa min b'an bolo ka kɛnɛ ɲɛnamaya o ye honorable Kisuma Jariso ye. Honorable i ni yantuma. N b'a fɔ assalamu alaikum. Y'an ka wele jaabi a diyara n ye. Alhamdulillah. Wala jani an ka kuma di ma an ka bi masala bɛna boli fɛn minnu kan o ye wasabulon ciliko ani cɛmancɛ fangako kan. I ye maa ye maa min ye politiki maa ye ADP Maliba o tɔnden ye i kɛra maire ye ka commune kɔnɔ ni o ye Falu ye ka taa san 2016 la ka taa bila san 2020 na o tɛmɛnen kɔfɛ i kɛra wasaden fana ye i ka cercle kɔnɔna na ni o ye Nara ye wasabulon fana kɔnɔna na i kun bɛ jɔyɔrɔ la ni o ye 3e secrétaire parlementaire ye. An b'a fɔ an bɛ kuma di ma i ka i donkan fɔ an filɛbaw ye. D'accord, kuma daminɛ na n bɛ aw yɛrɛ fo fɔlɔ aw minnu ye n wele bi min b'a to n ka se ka n ka hakilila fɔ jamana ko kan. Donc a sɔrɔla n ye poste minnu occupé jamana kɔnɔ komi i yɛrɛ da filɛ k'a s'a ma n kɛra jamana nin n kɛra maire ye jamana in kɔnɔ n kɛra député fana ye. Donc vraiment n b'aw de fo fɔlɔ ani a ka lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen bɛ bɛɛ fo. An ka ɲininkali fɔlɔ tɛ dɔwɛrɛ ye wale min kɛra uti kalo tile 18 ni o yɛrɛ kun cɛra ni jamanakuntigi y'a jɔyɔrɔ bila ani a ye wasabulon fana ci aw kun y'a ka mandat daminɛ ni o ye députéya mandat ye kalo 3 kɔfɛ dan sigira aw ka baara la o wale in a y'o bila minɛn jumɛn de kɔnɔ? Bon an b'a bila minɛn min kɔnɔ o ye ala latigɛ min na effectivement i y'a fɔ le 18 août coup d'état kɛra IBK la donc o coup d'état senfɛ a ye non seulement a ye assemblée dissous o kɔfɛ a yɛrɛ fana tilala ka démissionner. Bon donc sira dɔ la an bɛ se k'a fɔ problème min tun bɛ assemblée kɔnɔ n'o ye député dɔw u ma gagné u repêchera k'u lanati assemblée kɔnɔ. Donc o de kɛra sababu ye ni an bɛ se k'a fɔ crise nin yɛrɛ wulila jamana kɔnɔ o de kɛra sababuba ye. Sababu wɛrɛw bɛ yen mais nin de kɛra a sababu principal ye min ye mankan yɛrɛ wuli jamana kɔnɔ. Donc o de nana laban finalement IBK a bɛ démissionner waati min na donc a ye assemblée dissous siɲɛ kelen. Bon n y'a fɔ n ko an b'a bila ala minɛn kɔnɔ c'est vrai parce que anw an m'a ɲini élection nin a ka organiser an bɛ se k'a fɔ dialogue national de ye élection nin latigɛ. Ensuite anw député an y'an ka wari bɔ ka élection an ka campagne financer an député surtout anw Nara cercle insécurité bɛ anw fɛ yen bɛɛ b'a kalama. Donc campagne in kɔnɔna an bɛ se k'a fɔ candidat 3 bɛɛ u y'u ka mobili bɔsi la u ye candidat wɛrɛw de ye liste wɛrɛw kan min t'anw ka liste ye u y'u ka mobiliw bɔsi la u ye dɔw yɛrɛ ka bololafɛnw caman bɔsi la wariw yɛrɛ bɛ se ka y'a la mais fɛn ma k'u yɛrɛ la mais an bɛ se k'a fɔ mɔgɔw ye insécurité fana braver ka bana fana parce que a kɛra waati min na sɔrɔ Covid 19 ba 12 la an y'o fana braver pour que ka ni élection kɛ mais n'o nana bila nin cogo la an b'a fɔ ala kitira la. Bon o kɔni ye ne ka hakilila ye. C'est vrai an député an ye tɔn dɔ sigi min b'a to an b'a réclamer an ka se ka segin an nɔ na. N b'a dɔn a ka gɛlɛn n b'o hakilila ni dɛmɛ hakilila ni minnu ye an ka se ka segin mais n'o fana ma kɛ bon de toute façon an bolo latigɛ dɔ de nana ni nin ye a tɛ comme ni maliyɛnw yɛrɛ ye nin laɲini kɛ mais waati dɔ la a nana kɛ diyagoya ye ka sababuya kɛ bɛɛ b'a dɔn M5 mɔgɔw u wulila ka nin lutte min kɛ
Mogo chité Mali koron nebe mogo min do mingo ko M5 mogo ka lutini ko c'est pas légitime. Parce que BAE kafo jamana nkume kata sira doka. Vraiment akumai jamana ima. Akumai jamana ima. Mais nala kitira la ni chokola. Amba fo de kan. Yala aye démarche ke ka wuli ka jow ke ani aye laɲini jumɛn aka laɲini jumɛn. Bon, d'abord nya fo ga kuma kono député ou an farala ɲɔgɔn kan parce que an ye ɲɔgɔnya caman kɛ a kɛra hôtel Salam na ne yɛrɛ participera à réunion damadɔni na bon mais a bɛɛ senfɛ an ye tɔn yɛrɛ dɔ sigi bon o tɔn in an y'a ɲini ne tɛ a bureau kɔnɔ n tɛ tɔn in bureau kɔnɔ mais n participera à réunion caman na en tant que député donc an ka laɲini kɔni assemblée a bɛ se ka rétablir cogoya min na bon n ka faamuyali la fana ni ma fili plainte dɔ déposera cour suprême na plainte dɔ fana déposera au niveau de la cour de justice de la CEDEAO aussi plainte dɔ déposera au fana niveau la donc jamana in fana kɔnɔ ni bin kɛra mɔgɔ mɔgɔ kan i kan ka wuli k'i ka hakɛ ɲini sira dɔ la an b'a fɔ ko bin kɛra anw kan c'est vrai que a contexte a gɛlɛyala kosɛbɛ parce que an bɛ se k'a fɔ anw député sen bɛ nin ko in na komi ye Mali sɔrɔ bi parce que député problème sigili de nana ni nin problème ye o de nana ni nin problème ye bon n'i y'a ye n b'a fɔ sira dɔ la an sen b'a la parce que a wulila anw de fɛ yen fɔlɔ assemblée nationale la mais bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ cour constitutionnelle de ye problème créé n'o ye ka mɔgɔ nati mɔgɔ minnu ma gagné u ka yɔrɔ la u ma choisi u ka circonscription na u ma ta mɔgɔw ma k'u fɛ mais u y'u jagoya nati donc o de ye nin problème créé donc an b'a fɔ effectivement n b'a kalama k'a fɔ tɔn dɔ sigila minnu bɛ ka laɲini kɛ min b'a to assemblée a bɛ se ka segin a nɔ na bon en tant que député sortant aussi an b'u soutenir u mana fɛn fɛn kɛ o y'anw ka hakilila ye. E bolo ni kɔn kun kɛra ka maa minnu kun ma gagné ni olu kun bɔra u place la joona e bolo an bɛ yɔrɔ min na bi an kun tɛ se yan. Effectivement an y'o laɲini kɛ bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ M5 mɔgɔw ye marche fɔlɔfɔlɔ min organiser o kɔfɛ an ye plénière dɔ organiser assemblée kɔnɔ an ka parti ɲɛmɔgɔba n'o ye an ka président d'honneur Alu Boubacar Diallo a vidéo circulé la a ye message dɔ kɛ assemblée kɔnɔna na an ka plénière la assemblée parce que a fana ye député de ye ale ye Kayi député de ye a ye message lancé a y'a jira depuis o don a ye fɛn fɔlɔ min fɔ a ko député 31 u ka démissionné filanan a y'a jira k'a fɔ cour constitutionnelle membre u ka démissionné sabanan a y'a laɲini fana kɛ gouvernement d'union nationale dɔ ka sigi jamana kunna o bɛ se ka nin problème bɛɛ ban a ye nin laɲini kɛ depuis problème ma se niveau dɔ la mais malheureusement an ka kuma ma mɛn an ka kuma ma ta ba la donc sinon yanni a ko laɲini kɛ a y'a ɲini ani anw yɛrɛ fana ka sigi an ka groupe parlementaire an kun ye député 20 ye an n'a sigila k'an ka hakilila in bɛɛ ta an yɛrɛ kun ye club dɔ sigi club des députés du peuple ale de kɛra o fana initiateur ye o bɛɛ kun ye mun laɲini de ye député minnu élu la ka ɲɛ an ka fara ɲɔgɔn kan mais o si ma se ka sabati ka sababuya kɛ député dɔw u tora u hakilila la français kan u b'a fɔ ko ils sont restés solidaires avec les 31 donc o de kɛra sababu ye ni nana sɔrɔ. Jamana transition ɲɛma ni o ye Nbandaw ye ani a ka ɲɛmaa dankan ni o ye Asimi Goyita ye e hakilina ye mun ye ninnu kan. Nbandaw sugandili c'est vrai retard donna la kosɛbɛ retard donna la parce que an ye kalo kelen ni kɔ kɛ coup d'état kɛra le 18 fo kana le kalo kelen tɛmɛ de ni Nbandaw nana choisi bon an bɛ se k'a fɔ sinon an fana kun kumana o kan ADP la an kun y'an ka hakilila fɔ
an kun ko minnu y'u ka ku kɛ n'o ye CNSP mɔgɔw ye joona joona u ka président désigné président min kan ka jamana transition diriger donc olu mɛn'o fɛ u y'a ɲini pour que u ka maliyɛnw ka hakilila dɔn o fana ɲɛna parce que u ye concertation organisée o ɲɛna mais an bolo an ye retard ta kow la sinon olu de kun kan ka président désigné depuis longtemps mais an ɲɛ b'a la fana a nana labanw de la u yɛrɛ ye mɔgɔ min jira salle kɔnɔ n'o kun ye collège min sigi donc o collège olu yɛrɛ ye mɔgɔ min proposé finalement o de taara n'o ye Bandawi donc vraiment au choix ni moi a diyara ne ye parce que Bandawi jamana sɔrɔsi kɔrɔ don ensuite a ye place caman occupé jamana in kɔnɔ a bɛ retraite la an ma juguman foyi mɛn a kan donc bi Mali mago b'o o mɔgɔ de la mɔgɔ min bɛ se ka jamana in wuli ka jɔ a sen kan o de y'an ka laɲini ye bon an tilala ka mɛn k'a fɔ ko Assimi de taara en tant que président du CNSP ka kɛ vice-président ye donc o fana na an bɛ se k'a fɔ anw ka laɲini kun tɛ vice-présidence poste de vice-présidence ka créer ADP la o kun t'anw ka laɲini ye parce que an b'a dɔn fɛn minnu delila ka tɛmɛ jamana kɔnɔ ka kɔrɔ c'est vrai Jɔnkunu a ka waati la bɛɛ b'a dɔn o ko nana laban cogoya minnu na n'o ye bicéphalisme o waati donc a nana ni problème ye jamana kɔnɔ donc bon de toute façon ni a kɛra nin cogo la an b'a fɔ an bɛ dugawu de kɛ halisa an ka hɛrɛ bɛ min na ala k'o latigɛ jamana nin ye jamana in mɛnna nin hukumu kɔnɔ voilà vraiment an bɛ dugawu de kɛ an ka se ka bɔ nin kɔnɔ ni min fana filɛ ka sigi nin an bɛ dugawu kɛ an bɛ dugawu k'u fila bɛɛ ye vraiment Mali ka se ka bɔ nin degun in kɔnɔ. Sisan ɲɛmaa kelen de kan ka kɛ jamana na a man tɛ ka kɛ ɲɛmaa a n'a dankan ye quoi. CEDEAO mɔgɔw ye laɲini kɛ u y'a jira k'a fɔ vice-président a ma kan ka président remplacer a ma kan ka président remplacer en cas de vacances donc toujours o ye an fana ka laɲini ye. O tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ taa ɲɛfɛ ɲininkaliw la hali sisan charte de la transition tile saba ɲɔgɔn ye in kɔfɛ bɛnkan kɛra sɛbɛn min kan ka transition sigicogo ni fɛnw fɔ a kɔnɔna na a politique maa caman ye a hakilina di a ma bɛn dɔw ma e hakilina ye mun ye o kan. Bon ne bolo charte ni a ɲɛna parce que bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ an ka constitution ma suspend constitution de 92 min b'an kunna a ma suspend toujours a bɛ yen donc il était tout à fait normal an ka charte de transition dɔ ta parce que an ka constitution ma kuma président de transition kan a ma kuma vice-président de transition kan a ma kuma délai dɔ kan vraiment délai minnu fɛn caman bɛ yen bi an bɛ k'u kɛ charte nin de bɛ na an fɛnk'o la mais on voit que charte nin halisa a dernière version ma bɔ fɔlɔ donc an bɛ ne t'a dɔn mun na a ye o retard ta mais a don a tile saba ɲɔgɔn ye ne yɛrɛ j'ai été délégué de mon parti au niveau du CICB donc an kɔni ne kɔni ka faamuyali la charte min ni salle kɔnɔ an bɛɛ ye tɛgɛrɛ fɔ a la u ka a charte bɔ min b'a to vraiment transition nin kɔni bɛ se ka sira sɔrɔ cogoya min na. I bɛ se k'i da lase a yɔrɔ kumabaw ma minnu ma bɔ kɛnɛma fɔlɔ. Charte minnu kuma kɛra minnu kan par exemple a organe d'abord a feuille de route o bɛɛ validé la problème tɛ feuille de route la feuille de route bɛ taa fɔ axe 5 ɲɔgɔn axe fɔlɔ o bɛ sécurité ni défense kan axe filanan peut-être n tɛna n da don feuille de route cogoya bɛɛ la mais n kɔni b'a dɔn a bɛ taa axe 5 fɔ axe 6 ɲɔgɔn o ye feuille de route ye o validera mais min ye charte yɛrɛ ye sisan charte organe u y'a jira k'a fɔ organe minnu bɛna kɛ yen a organe fɔlɔ
présidence de transition. Donc, il y a poste de présidence bien créé, et vice-présidence. Bon, c'est vrai, ça nous connaît comme mais finalement, c'est qu'il faut bien créer pour que, parce que, en ma faut qu'on a tout en obligatoirement, mais bien créer minka, au de m'fle ko de fidjana. Président et vice-président, bien créer. Ensuite, à dire là qu'il faut, organe flana, au gouvernement, un premier ministre avec un gouvernement qui ne va pas dépasser 25 membres. À Kanate Moka. Donc, bien créer Ensuite, à dire là qu'il faut, CNT, Conseil national de transition, au Dofana Besigi, avec 121 membres. Bon, 121 membres, abenata yorodjume, abenata CNSP là, membre d'Obebo CNSP là, d'Obebo société civile là, et d'Obebo parti politique là. Bon, il y a bien qu'il faut société civile à Beba kono, syndicat au Bokono, ensuite il y a les groupes armés aussi. Les groupes armés signataires de l'accord d'Alger, au Loufana Bala, et M5RFP Fana, au Loufana Kamodo Kanka Douakono. Bon, je pense aux 121 personnes qui ont composé au Tchokala. Olu de bena wasadenw ka baara kɛ. Ouais, Ninjate là, avec comme olu de bena wasadenw ka baara kɛ parce que Conseil national de transition, au ka baara de bena kɛ ka loi voter transition kɔnɔna na. Parce que jamana kono jamana teta ni fin damadɔ in kɔ. Pouvoir législatif, pouvoir judiciaire ni pouvoir législatif. Donc ni pouvoir saban oui jaguar. Donc comme CNT, Conseil national de transition au début no euro barake no loi votoli ani contrôle de l'action gouvernementale. Anga jamana kɔni san 60 sɔrɔ. A ye san 60 sɔrɔ yɛrɛma hɔrɔnya kɔnɔna na. N'a fɔra k'e ka kuma san 60 in kan dakurunya dama dama. E bɛ se ka mun de fɔ an ye a kan? San 60 ni vraiment an bɛ tasibila kɛ ka se an ka jamana minnu ye an ka jamana in tu tigɛ minnu ka taa Modibo Keyita la président Modibo Keyita Fili Dabo Sissoco ninnu a ka ca j'en oublie vraiment k'u fo u ye baara min kɛ parce que a waati an bɛ se k'a fɔ Modibo ka waati u y'u seko kɛ jamana nin ye u y'u seko kɛ u ka waati kɔnɔna tubabu b'a fɔ fɛn dɔ ma ko il y a eu des hauts et des bas an ma Modibo ka waati ye mais an ni mɔgɔw kumana kan an y'a kalan kilasiw fana kɔnɔ bon an y'a ye a ye réalisation dɔw kɛ o waati la hali sisan an minnu 60 ans après a b'an kɔnɔ k'o kɛ parce que an b'a dɔn o waati Air Mali tun bɛ cogoya min na an b'a dɔn o waati Sokarem tun bɛ yen min tun bɛ radio tun bɛ monter Mali kɔnɔ yan i y'a dɔn bi o tɛ yen bi a fɛnw ka ca donc an bɛ se k'a fɔ vraiment olu ye jamana in sɔrɔ cogoya min na colonisation na colonisation bɛ bɔ yen waati min na n'olu bɛ jamana nin minɛ bon a n'u ye jamana nin u nana di Musa ma waati min na en 1968 Musa fana ka waati ka taa 68 fo kana bila 91 an b'a fɔ a fana y'a seko kɛ jamana nin ye o waati an y'a mɛn k'a fɔ balo da kun ka nɔgɔ Bamako kosɛbɛ Mali kɔnɔ balo da kun ka nɔgɔ o waati fana na an bɛ se k'a fɔ Mali armée an bɛ se k'a fɔ a kun ka fisa ni sisan fana ye l'école malienne aussi cadre ba fɛn fɛn b'an kunna a bɛ caman formera Musa ka waati in de kɔnɔ dɛ donc an bɛ se k'a fɔ Musa fana a y'a ka waati kɛ c'est vrai n y'o de fɔ il y a eu des hauts et des bas donc démocratie tile fana nana ka taa 91 fo kana bila sisan na donc an bɛ se k'a fɔ vraiment démocratie tile fana il y a eu beaucoup de changements Bamako kun tɛ tan moi je suis né à l'extérieur n nana yan 92 waati de
kana nga kalan continuer mfa ye mbla kana nga kalan continuer Mali la 92 donc ata 92 la fo kana bla 6 na yelma chama dona jamana na 92 mena wati bina jamana ngumbe choka mena kana bla 6 na donc démocratie fana il y a eu des hauts, il y a eu des bas. Mais il s'agit maintenant 60 ans de quoi faire. Il y en a de ces centenairement. Il faut que les Maliens engagent donc à faire un retard là. Mais en Ghana, Morbo de Nodo, Moussa de Nodo, démocratie de Nodo. En Ghana, la Djedro, fais-nous manier. Fais-nous nyena, ou kadro kosobe. Mais fais-nous manier, ou de kacha. Donc à l'adje, al sanga boulot di nyogoma. Jamana ni abise ka bo ni troko na choko mena. Donc ben en be de bambulo di nyogoma. Parce que jamana ni be dingen kono bandaw ya fo an yera Maliens de Nodo. Bon fo an gambolo de di nyogoma mi ba to an be bo ni dingen kono choko mena. O temenen ko fe n'a fɔra k'e ka Mali kura fɔ Mali kura min bɛ jɔli baara daminɛna e bolo e ɲɛ b'o jɔcogo la cogoya jumɛn na? Bon ne ɲɛ b'o la cogo min na faut que Maliens an bɛɛ de k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛɛ de k'an bolo di ɲɔgɔn ma min bɛ se min na o ka bila o la o de bɛ jamana ni lataa ɲɛ jamana in kɔnɔ Seydou Badian Kouyaté a ye kuma dɔ fɔ a ko Morbo ka waati la mɔgɔw tun bɛ siran ka faso nafolo ta ou bien mɔgɔw tun bɛ malo yɛrɛ de ka faso nafolo ta Musa ka waati a ko mɔgɔw tun bɛ siran ka faso nafolo ta mais an filɛ waati min kɔnɔ n'o ye démocratie waati ni mɔgɔw tɛ siran u tɛ malo donc an ka problème fanba kɛra mun de ye impunité mɔgɔ dɔ i bɛna sɔrɔ sisan a nɔ minɛna fɛn dɔ la mais foyi tɛ k'a la an tora o de kɔnɔ fo kana an bin dingɛ kɔnɔ bon président fana n y'o de fɔ n y'o de kɔsɔn ko M5 ka lutte c'est vrai que an ma fara kan mais on dit que c'est légitime ka sababuya kɛ an ma kan ka président ma kan ka kɛ comme Ala n'a ye min fɔ n'a ye min kɛ o de kɛra non faut que an jamanadenw an k'a dɔn waati min na jamana ɲɛmɔgɔ a tɛ tiɲɛ kan bɔli ka kɛ k'a fɔ a ɲɛna k'a fɔ i tɛ tiɲɛ kan min ka ɲi jamana ma waati o de bɛ jira la a kan ka taa n'o sira de ye je pense ni an sera ka ninnu fɛn damadɔniw respecter ni fɛn fɛn nana jamana kɔnɔ n'o tɛ o man ɲi jamana ma Maliens ka bɔ ka manifester a la o ye fɔlɔ ye filanan impunité kana kɛ jamana in kɔnɔ musala yɛrɛ kana k'a la ni mɔgɔ i minɛna faso nafolo fɛngɛnen na i ka minɛ sariya kan ka boli kan cogo min na o ka boli kan n'o kɛra jamana in bɛ wuli ka jɔ a sen kan a bɛ wuli jagoya don a bɛ wuli ka jɔ a sen kan voilà donc an bolo vraiment Mali kura an bɛ fɛ a ka kɛ nin de impunité zéro. Bon ni kuma laban b'i bolo n'a y'a sɔrɔ an ka baro kɔnɔna na ni da ma se fɛn min ma ni o bɛ ɲini kun kan k'a fɔ an filɛbagaw ye. Ka dugawu kɛ jamana nin ye jamana ni problème ka ca kosɛbɛ ka taa kalanko problème ka taa an ka lakana problème ka taa bila Malien yɛrɛ bilama gɛlɛya minnu bɛ an ka denbayaw kɔnɔ n'o ye k'a daminɛ manque d'emploi vraiment problème ka ca vraiment ka dugawu kɛ halisa Ala ka anw dɛmɛ min b'a to an bɛ se ka bɔ nin problème kɔnɔ. An b'i fɔ k'i waleɲuman dɔn i y'an ka wele jaabi a diyara an ye ni Ala sɔnna ma don n'a nataw la an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen kan
an lajɛbaw ani Mahamadu Jariso de tun bɛ ɲɔgɔn bolo ka kɛnɛ ɲɛnamaya bi an ka kɔrɔfɔ kɔni bolila fɛn minnu kan o bɛ tali kɛ wasabulon ciliko fo ka taa se cɛmancɛ fanga kow ma an b'a aw fo a ka ɲamadali la a k'an bɛɛ donna nataw ni kɛnɛ kelen kan